Balimandon folike kanyashi aw bela jeli mamali kono ani maliko kan aw munu matrafali nu shirifla jabaran sula sanga ani wakati aw bisimila kokura kanya jamkan kan jamkan min sigi kuye ka aw kuna foni ani ka aw la doniya bana ani banana tugo yawla wala sanini aw amisika anganya na mayake kitigo mina ka soro amakani galayayi abe usiraka bi anga plateau kana demayalinu kosabe ni mogoba chama wulili kana anga plateau sanfɛ o mogokulu cɛla kɛnɛya tigilamɔgɔw b'u la inafɔ dugudenw fɛnɛ bɛ u la togoya mina amina jɛbi ka masala babuse min kan amina kuma di u ma o bɛ ɲɛfɔli kan ye o babuse yɛrɛ kan walasa ne ni aw an bɛ se ka faamuyali ko ɲuman sɔrɔ a la nkiniya fan fɛ balimamuso i bɛ se ka hakɛto ka i tɔgɔ ni jamu fɔ an n'an filɛbagaw ne foli di an lajɛlikɛla bɛɛ ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan ne madame Magasa Dr Jara Nyamoy ne islamique représentant ye en même temps ye docteur ye ni chef de projet ni projet ka ini ce an ka wulili jaabili la bi kana an ka plateau in sanfɛ o kɔfɛ an balimakɛ fila wɛrɛ bɛ an bolokɔrɔ yan nɔ an bɛna kuma galamani tɛ wula ka o tɔgɔ ni u jamu fɔ an ɲɛna balimakɛ i bɛ se ka hakɛto ka i tɔgɔ ni jamu fɔ an ɲɛna. ne tɔgɔ ye Yakuba Kulubali Jago Alimami don Jago Samuel fɛnɛ don projet in kɔnɔna na. ini ce an ka wulili jaabili la ayiwa an ka maa wulili sabanan ale fana bɛna tɔgɔ ni jamu fɔ an ɲɛna i bɛ se ka hakɛto ka i tɔgɔ ni jamu fɔ an filɛbagaw ye. balimaw ni wula. an filɛbɔ ni an lamɛnbaaw an bɛ foli se aw bɛɛ kelen-kelen ma ne ye pasteur Sɛmu Dɔse Jara ye Doɲumana sigilen bɛ Safo commune na église évangélique protestant ka baarakɛla don. I ni ce an ka weleli jaabili la ka na bi o kɔfɛ an balimamuso wɛrɛ b'an bolokɔrɔ i bɛ se ka hakɛto ka i tɔgɔ ni jamu fɔ an filɛbagaw ye. ne ye madame Tarawele Umu Keyita ye ka bɔ Jungari la bange kɛnɛya hakɛ jigiya tɔn n'an b'a fɔ ma ko cɛti ne o champion ye Jungari la. o kɔfɛ an balimamuso wɛrɛ bɛ yen nɔ ni o ye an ka maa wulili duurunan ye i bɛ se ka hakɛto ka i tɔgɔ ni jamu fɔ an filɛbagaw ye. bɛɛ ni tile an lamɛnbaa jɛkulu o n'an filɛlikɛlaw ne ye madame Dambele Claire Fanta Sangare ne de ye Jago CESCOM dɔgɔtɔrɔ ye. i ni ce an ka wulili jaabili la an balimamuso i bɛ se ka hakɛto ka i tɔgɔ ni jamu fɔ an filɛbagaw ye. n bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma ne ye madame Jara Na Jara Jungari la. ok aw bɛɛ lajɛlen ni ce an ka wulili jaabili la bi ka na plateau in sanfɛ kuma galamani tɛ mu docteur Nyamoy la ale bɛna ɲɛfɔli kɛ an ye projet min yɛrɛ bɛ aw bolo i bɛ se ka i da don projet in na wa ka ɲɛfɔli kɛ an ye. D'accord, merci aw ka accueil la an bɛ Shirifula TV fana fo nin sigi in diyara n ye kosɛbɛ parce que a b'a to an ka baarakɛta bɛ ye mɔgɔ wɛrɛw fɛ commune wɛrɛw fɛ donc bi sigi hokumu tɛ dɔwɛrɛ ye an kun ye jɛ ka baara dɔ de kɛ ɲɔgɔn fɛ ni commune saba in na Jogari Jago ani Safo donc an nana bi ka na a dɔnniya lada an balima tulo kan baara mun kɛra sigi ni wagati kɔnɔna na donc comme n y'a fɔ kuma daminɛ na cogoya min na ne bi baɲumankɛ tɔn dɔ de tɔgɔ la n'an b'a fɔ ma islamique relève donc o baɲumankɛ tɔn in ani ni commune saba bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ wagati janna parce que an taara Kati cercle la depuis 2013 an jɛra ka jɛ ka baara caman kɛ donc o jɛ ka baaraw kɔnɔna na laɲiniw y'a sabati ni commune ninnu fɛ sigida ninnu fɛ k'a fɔ an ye baara minnu kɛ n'u ye a diyar'u ye mais laɲini wɛrɛw b'u bolo o baara ɲɔgɔnya in kɔnɔna na n'an bɛ se k'o fana bila sen kan donc o baara ɲɔgɔnya in na o y'a jira n na ko kɛnɛya baara n'an n'u bɛ se ka jɛ k'o kɛ ɲɔgɔn fɛ donc o hukumu kɔnɔna na an n'o ye sigi ka fɔ kɛnɛya mun magoya b'u ye ni sigida ninnu na o ko muso ni denw ka kɛnɛya kɛrɛnkɛrɛnnenya la bange kɛnɛya donc o de la projet yɛrɛ tɔgɔ ye santé de la reproduction don tubabukan na mais a bamanankan min kɛ bange kɛnɛya hakɛ donc walasa gɛlɛya mun bɛ nin sigida ninnu na o gɛlɛya ninnu bɛ se ka wuli cogoya min na musow ni denmisɛnninw musow bɛ se k'u ka bange kɛ nɔgɔya kɔnɔ
ka den ɲumanw sɔrɔ walasa den ninnu fana bɛ se ka kɛ siniɲɛsigi ɲuman ye donc an ye sigi ka fɔ caman kɛ ka miiriya kɛ an bɛ se ka gɛlɛya in wuli ɲɔgɔn fɛ cogo di ani ni commune ninnu ɲɔgɔn fɛ donc miiriya ninnu kɔnɔna na an ye an tɛgɛ bila an ka bayeru ma puisque an fana bɛ yan bayeru fana b'an na kɔ kan donc o bayer dɔ de ye Islamic Relief Canada ye n'an b'a fɔ Grand Challenge Canada olu de ye an bolo minɛ ni projet in okumu na ka donbolo d'a ma donbolo min b'a to laɲini min b'a na ka kɛ ni commune ni sigida ninnu na laɲini bɛ se ka sigi ka kɛ cogoya min na sen kan ka nafa se a communadenw ma donc an bɛ Grand Challenge Canada fo yan u ka kasabi bɔli la an'u ka dɛmɛ na ka ɲɛsin Mali ma parce que n'i ye sigida dɔ dɛmɛ i ye Mali dɔ dɛmɛ parce que i bɛ gɛlɛya bɔ sigida la donc o wari bɔ kisabaw sɔrɔlen an ni communadenw kumana a ko kɛnɛya ka d'aw ye surtout muso ni denw ka kɛnɛya an kɔni ye kasabi dɔ sɔrɔ mais comme an siɲɛ fɔlɔ don ko sifilɛ don donc an bɛna n'a kɛ jɛka baara ye san kelen baara n'Ala y'o jaabi ɲ'an bolo don n'a natɔ la an bɛ laɲini wɛrɛ kɛ an ka waribɔlaw fɛ walasa a ka se ka janya cogoya min na nafa mun bɔra nin na o nafa ka se ka bonya ka taa fɛ donc o la ni communadenw kumana u yɛrɛ bɛna tila ka kuma ta an sera dugutigilakaw ma an sera mairelakaw ma commune saba ye min kati cercle fana na ani kati CSREF fana ye kuma kɛ ka sigi ka fɔ kɛ ka bɛnkan kɛ n'an b'a fɔ ma protocole d'accord donc médecin chef y'a ka accord di k'an ka intervention kɛ ni zone ninnu na donc o kɔfɛ ani dugulamɔgɔw fana kumana donc dugu kumada ye dugutigilakaw ni mairelakaw ye ani sifinnakaw ni musolakaw anu bɛɛ jɛra ka jɛ ka fɔ kɛ ka sigi ka kuma kɛ projet nata kuma kan donc laɲini y'a jira bɛnnen d'u ma u sigimɛ ka ni projet in kɔnɔ donc an ye baara dadonw kɛ dadon fɔlɔ kɛra dugu jumɛn ni jumɛn bɛ ta donc commune an ye commune saba de ta fɔlɔ Diago Diogar ani Safo donc o commune kelen kelenna bɛɛ fana na an ye critère kɛ dugu tataw la a critère fɔlɔ bɛ kɛ dugu mun n'olu ka bange kɛnɛya hakɛ kɛmɛ kɔlɔlɔ ye sigida la ni faamuyabaliya bonya bɛ o kɛra fɔlɔ ye filanan kɛra a ka kɛ dugu ye kɛnɛyaso bɛ sɔrɔ dugu mun na parce que ni ko mɔgɔ ka taa dɔgɔtɔrɔso la fɔ kɛnɛyaso yɛrɛ ka sɔrɔ a dugu kɔnɔ o kɛra critère filanan ye critère sabanan kɛra mun ye ni dugu ninnu tata la ka kɛ dugu mun tani ka segin ka nɔgɔ parce que an ka jɛka baara in na kalanw bɔra a kɔnɔ tani ka segiw bɛ y'a la donc n'a kɛra dugu ye ko tani ka segin ka gɛlɛ a dɔ la duguladenw bɛ se ka bali fɛn dɔ sɔrɔli la an ka laɲini kun t'o ye donc o critère saba de kɛra dugu tata ninnu na dugu ninnu talen kɔfɛ an n'a dugu bɛɛ kelen kelenna kumana parce que Diago commune na an ye dugu saba ta Diogar la an ye dugu saba ta Safo commune na an ye dugu naani ta donc projet in baara kɛra ni dugu tan de a dugu tan kelen kelenna bɛɛ n'an sigira ka kuma projet nata kan a bɛnn'u ma a diyar'u ye an tilala ka laɲini a dugu kelen kelenna bɛɛ fɛ u ka mɔgɔ d'an ma dugu kɔnɔ duguladenw yɛrɛ la minnu bɛ se ka faamuyali kɛ dugu kɔnɔ parce que mɔgɔ ka sigida la i yɛrɛ kuma ka di ka tɛmɛ mɔgɔ wɛrɛ nani kuma kan o de la anw ka baara o baara la an bɛ duguladenw sen don baara la walasa baara bɛ se ka nɔgɔya ani baara ɲɛ bɛ se ka dɔn cogoya min na duguladenw yɛrɛ fɛ parce que a dɔ la an n'anw tɛ don min na olu bɛ kɛ dugu dulonma ye a n'anw kɔ ye ka ko in sinsin ka taa fɛ tuguni donc o de la an b'a fɔ o ma comité church ça c'est en anglais mais ni français de comité d'espoir le canot d'espoir pour la communauté an ka tudunkan na o ye jigiya tɔn sira an ye jigiya tɔn sigi ni dugu tan bɛɛ la donc o jigiya tɔn composant na n'a fɔra dugu da don ka don kuma na fo dugu la den bɛɛ k'i yɛrɛ sɔrɔ ko la donc an ka ONG an bɛ ko kura mun kɛ n'o dancɛ bɛ kɛ ani ONG caman cɛ o y'an ka bɛɛ sen don baara ye Zena fana ko kura mun farala ka tuguni
o ye diinɛmɔgɔw sen donne baara in na donc o la an ye a laɲini kɛ dugula mɔgɔw fɛ dugu minnu taara baara la olu ka jɛ ɲini ma k'a jɛ ɲini a diinɛmɔgɔ minnu n'a laadalamɔgɔ minnu bɛ yen k'a mago bɛ diinɛmɔgɔw la ka fara an ka baara la ka fara duguladenw kan donc an ye comité composant kɛ dugutigilakaw da donna na musolakaw da donna na sifinnakaw da donna na diinɛ fila bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ dugu min na n'o ye chrétien diinɛ ni silamɛ diinɛ olu fana da donna na ala ye lajarabi kɛ an balima minnu garizɛgɛ ye n'o ye lujura ye olu fana da donna n'an b'a fɔ les personnes en situation d'handicap donc o b'a jira bɛɛ dama ka kan kɛnɛya kuma na donc o comité ninnu sigilen kɔfɛ an sɔrɔla ka baara dadon kɛ ka kunnafoni lase u ma baara bɛ taa taabolo min fɛ o lancement externe donc o kɔfɛ an nana formation daminɛ parce que an ye kalan mun ni jateminɛ minnu kɛ soni ka kɔn projet sigili sen kan a jirala de bangi kɛnɛya hakɛ bɛ nin sigida ninnu na mais faamuyalibaliya de kɛlen don a kɔlɔlɔ ye donc an y'an ka kɛlɛkɛ bere kɛ fɔlɔ ka na ni faamuyali ye mun ma faamu donc a dɔ la gɛlɛya bɛ se ka bɔ yen donc o de ye sensibilisation communautaire ye donc sensibilisation communautaire bɛ kɛ duguladenw fana yɛrɛ de fɛ avec toute la couche représentante donc de ces communautés donc bɛɛ da donna na comme n y'a composant fɔ cogoya min na donc o kɛlen an ye sigi ka fɔ kɛ ka kalanw da don kalan mun bɛ tali kɛ muso ni den yɛrɛ ka hakɛ kɛnɛya nasira la dutigi kan ani muso ni den yɛrɛ ka hakɛ kan ka kɛ cogo di du kɔnɔ kɛnɛya hakɛ jumɛn bɛ muso ye ani den dutigi jɔyɔrɔ kan ka kɛ jumɛn ye du kɔnɔ kɛnɛya taabolo la donc o la an ka tubabu kalan droit des enfants ni droit à la santé kɔfɛ komi diinɛmɔgɔw da bɛ ko in na an tilala ka jɛ ɲini olu fɛ olu ka laɲini kɛ k'a lajɛ bibulu kɔnɔ ani an ka alikuranɛ kɔnɔ mun de fɔlen don muso ni den ka kɛnɛya hakɛ kan ani mɔgɔninfin yɛrɛ kan ka kɛnɛya sabati cogo di olu fana y'an dɛmɛ n'o ye ka na ni verseau ye ka na ni suraw ye mun b'a jira kɛnɛya hakɛ dɔ de fɔmɛ mɔgɔninfin na surtout muso ni den fana kan ka minɛ cogoya min na dutigi fɛ donc an tilala ka faamuyali kɛ tuguni peseli kan faamuyalibaliya kun bɛ peseli la kosɛbɛ parce que muso caman kun bɛ olu b'a to fo ni kɔnɔ janyana kuma min na u bɛ sɔrɔ ka taa dɔgɔtɔrɔso la donc ka peseli daminɛ a daminɛ kuma na ka sɔmi sɔrɔ i yɛrɛ la ka dutigi ladɔnniya o kun tɛ yen donc mais formation ni ladɔnniya ni faamuyali kelen u y'a jira an na nin kɔfɛ u na taa dɔgɔtɔrɔso la kuma na parce que kɔnɔ daminɛ sɛgɛsɛgɛli dɔ de kan ka kɛ kɔnɔ na ni kɔnɔ janyana dɔrɔn ko den sinsinna a dɔ bɛ yen hali ni bana yera den na a bɔ man di ye bilen parce que o y'a sɔrɔ den n'a dilanna donc an y'olu juru la k'o nafa f'u ɲɛna muso fana ka jigin dɔgɔtɔrɔso la o y'a nafa dɔ fana ye ka tila k'a juru la ni jiginni kɛra k'Ala ye ɲuman bɔ ɲuman na muso ni den kelen k'u yɛrɛ sɔrɔ o t'a bannen den fana ka kɛnɛya bɛ sabatili daminɛ depuis o don n'o ye bolociw ye ani jateminɛw ye dumuniko nasira fɛ ba fana kan ka kɔmasegi kɛ ka taa ka dɔgɔtɔrɔ yɔrɔ la ka taa yɛrɛ lajɛ jiginni kelen bɛ lahala jumɛn na ni basi ma bɔ jiginni kɔfɛ la ka tila k'a yɛrɛ ɲɛ sigi tuguni den wɛrɛ nata ye n'an b'a fɔ o ma planification familiale et puis o fana kun ye faamuyalibali ye belebeleba ye mun kun kɛlen don gɛlɛyaba ye dɔgɔtɔrɔw bolo u ka sigida la parce que muso kun b'u dogo de k'ale fɛn kɛ parce que cɛw kun b'a faamu mais diinɛmɔgɔ yɛrɛ y'a jira n na hakɛ dɔ de dilen don den ma sinji minni na donc n'o o fɔlen don o mun fɔra n'o pour que o ka sabati fo muso ka se ka fɛɛrɛ sigi sen kan fɛɛrɛ mun b'a to den bɛ se k'a ka hakɛ in sɔrɔ donc o y'a jira n na bange kɔlɔsili ni cɛ ni muso bɛnna kan a tɛ kɛ baasi ye diinɛ kɔnɔna na donc o kɔfɛ an kumana banakisɛ nataw kan n'o ye les infections sexuellement transmissibles donc a bɛ sɔrɔ sira caman fɛ an y'olu ɲɛfɔ o kɔfɛ an kumana gɛlɛya mun bɛ se ka don kɔnɔmaya kɔnɔ les complications liées à la grossesse parce que souvent kɔnɔmaya ni gɛlɛya dɔw bɛ se ka na i yɔrɔ tension bɛ se ka mɔgɔ sɔrɔ kɔnɔmaya kɔnɔ diabète bɛ se k'i sɔrɔ a bɛ se ka kɛ kɔnɔmaya bɛ n'i sɔrɔ lahala wɛrɛ la fɛn olu bɛɛ bɛ sɔrɔ i la walima kolocibaatɔ ka kɔnɔmaya jateminɛ kan ka kɛ cogo di
kilikili machine to ka kɔnɔmaya kan ka cogo jateminɛ jumɛn ni kɔlɔsili jumɛn kan ka k'u la donc sigida la ni si tɛ b'a la ani ni si sera hakɛ dɔ la kɔnɔmaya jateminɛ kan ka kɛ cogo di an kuman'o bɛɛ kan faamuyali sɔrɔl'o la o la an ka laseden minnu bɛ yen n'olu ye comité caci kɛnɛya jigiya tɔn in o jigiya tɔn mɔgɔw de kɛra an kumada ye u ye laseli kɛ ka kunnafoni cari bɛɛ k'a dɔn faamuyali min kun bɛ yen olu ye mun faamu tɔw fana ka b'u nu ma ka faamuyali kɛ ka ɲɛ an b'a dɔn dɔrɔn ma ko kura min fana kɛra ni projet in na an tilala ka comité caci sigi ka numéro caci kɛ ka whatsapp créer groupe whatsapp comité bɛɛ tɔgɔ la dugu bɛɛ tɔgɔ la o kɛ kun ye mun ye walasa hali ni kunnafoni carinaw ni ɲininkali sɛmɛnnu na parce que ni kumana dɔrɔn kuma wɛrɛ bɔ a la docteurw dun tɛ u ye faamuya dɔ de sɔrɔ k'a lase donc o faamuya in kɔnɔ dɔ fana bɛ se ka taa question dɔ poser olu kunna a dɔ la n'u ma sɔrɔ k'a di olu yɛrɛ na décourager dɔɔni u ka faamuyali tali la walima a tigi tɛna n'u sɛbɛla minɛ donc an ye groupe caci in sigi o hukumu kɔnɔ et puis walasa kunnafoni bɛ se ka cari cogoya dɔ parce que projet ma se ka commune bɛɛ ta dugu damadɔ de taara mais a dɔ la hali ni dugu min ma don a la ni balima sira bɛ nin comité in na o na se ka fɛn dɔ ci ma faamuyali la donc an ma da o dɔrɔn ma an tilala k'a fɔ pour que bange kɛnɛya kɛ bɛ se ka sabati jiginso ka dabila muso ka taa dɔgɔtɔrɔso la ka jiginni kɛ an ye accoucheuse traditionnelle lajɛ sigida la an n'olu ye sigi ka fɔ kɛ ka kalan kɛ walasa olu bɛ se ka jiginso kɔlɔlɔ dɔn cogo di a bɛ kɔlɔlɔ jumɛn se olu yɛrɛ ma a bɛ se ka kɔlɔlɔ jumɛn se muso ni den nata ma olu fana ye faamuyali kɛ an tilala k'a jira tuguni pour que toujours bange kɛnɛya hakɛ in ka sabati sigida ninnu na fo personne qualifiée de ka sɔrɔ dɔgɔtɔrɔso ninnu na o faamuyara sisan an bɛna komi wagati koronnen don déjà an bɛna kuma di a ye mɔgɔ minnu fana délégué aw ni jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ walasa ka o kunnafoni u bɛ se ka min fɔ an ɲɛna projet in nali jamana kɔnɔ a nana ni yɛlɛma jumɛnw de ye Imam i bɛ se ka ɲɛfɔli kɛ an ye ni projet in nali dugu kɔnɔna la yalima a nana ni yɛlɛma jumɛnw de ale ni yanni projet in kana a tun bɛ lahalaya jumɛnw de la ali wula tuguni ne yɛrɛ Kulubali ka bɔ Jago commune kɔnɔ ne bɛ kuma Jago commune tɔgɔ la Islamic yɛrɛ bɛ nali Jago commune kɔnɔ a kɛra hayaraba ye an Jago commune kɔnɔ denw kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ projet min kan ni sisan n'o ye bange kɛnɛya kɔlɔsili ye sabu fɛn caman bɛ bange la silamɛya kɔnɔ n'i y'a mɛn ko i ka Ala bato ka ɲɛ fɔlɔ a ka sɔrɔ i ka kɛnɛ bon ni muso kɛnɛyara ka den kɛnɛya dɔrɔn cɛ bɛ kɛnɛya parce que mɔgɔw ka lahalaw tɛ kelen ye bon o la fɛn caman tun b'o kɔnɔna na anw tun b'olu faamuya u nana ka na mɔgɔw tacogo fara ɲɔgɔn kan c'est pas la peine ka na don o bɛɛ la u nana kalan min kɛra mɔgɔw kun ka tɛmɛsiw mun yira an na wa vraiment an y'o faamu kɛrɛnkɛrɛnnenya an caman tun bɛ yan tun tɛ sɔn i ko yɛrɛ kɛli ma parce que an y'a ye ko jate dɔrɔn ko i ko kɛ ko ka den cɛ ni musoya dɔn dɔrɔn mais an y'a dɔn nin ko kɔnɔ ja kɛ kun wɛrɛ yɛrɛ bɛ i ko la n'o tɛ nafa wɛrɛ b'a la parce que den dacogo a b'o dɔn den bɛ wolonugu kɔnɔ den tɛ wolonugu kɔnɔ a b'a to i ko bɛɛ lajɛlen dɔn n'o bɔra yen peseli la peseli ka kɛ peseli ko naani jiginni kɔfɛ lajɛli o tun t'an ka mɔgɔw kunkolo ye parce que jiginni kɔfɛ lajɛli peseli sira fɛ o fana nafa min b'o la an y'a ye an y'o muso yɔrɔ dɔw ye den kelen sɔrɔ dɔrɔn u ma den wɛrɛ sɔrɔ bilen ja o sababu dɔw y'u sɔrɔ jiginni kɔfɛ fɛn mun bɛ yen fɛn bɛɛ ma bɔ ko ɲuman ka ɲa bon dɔgɔtɔrɔ dɔnniya de b'a to olu bɛ dɔn ka se ka olu kɛ bon projet a bɛ Jago dugu 3 de kɔnɔ Jago yɛrɛ ani Jago Gɔrɔ ani Ngara Baro bon an b'a ɲini u fɛ projet a ka se ka lawala ka se ka Jago commune dugu 7 in bɛɛ sɔrɔ sabu nafa min bɛ projet in na vraiment ni y'a wala ka Jago commune dugu 7 bɛɛ sɔrɔ a bɛ dugu yɛrɛ yiriwa kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna ka cercle yɛrɛ dugu bɛɛ kɔnɔ Pasteur Dose Jara Sem Dose Jara yalima i bɛ se ka mun de fɔ an ɲɛna yanni projet in ka na ni projet in nali a ye yɛlɛmali min don e yɛrɛ hakilina la balima ni wula bɛ Ala fo an matigi Yesu tɔgɔ la ka kɛ ni i ka ɲininkali diyara n ye ani an bɛ taa ɲɛ yanni projet ka na gɛlɛyaba de tun bɛ an ka commune kɔnɔ ni ko commune an bɛ se ka fɔ jamana yɛrɛ fan bɛɛ nka n'i bɛ kuma i ka yɔrɔ de cogoya kan
i bɛ min dɔn kalan min dir'i ma i bɛ kuma o de kan tiɲɛ na yanni projet ka na gɛlɛya tun bɛ an ka musow ni denw kan ka da mun kan muso caman bɛ yen u tuma furakɛli n tɛ furakɛ ka ɲɛ muso caman tun bɛ sa si yɛrɛ tɔ kan an bɛ se k'o fɔ nka ka kɛɲɛ ni dɔgɔtɔrɔ y'a fɔ cogo min a ye kalan minnu dira a ma projet in kɔnɔ islamique RLF ka kalan a y'an kalan ka d'a kan a ye a taara an ka dugutigiw fɛ ka an fara ɲɔgɔn kan ka kuma an fɛ alimamu farala taara musokuntigiw ka ɲɛmɔgɔw taara cidenw taara kamalenw taara mɔgɔ caman taara tiɲɛ na a kɛra dɛmɛniba ye an kan hali n'i bɛ a lajɛ an ka dɔgɔtɔrɔsow la n bɛ kuma ka kɛɲɛ ni an ka dɔɲumana dɔgɔtɔrɔso ye i b'a ye ko dɔgɔtɔrɔw a ye dɔ fara u ka faamuyali kan a ye dɔ fara u ka baara ɲɛ kan u bolo ka d'a kan hali furukufuruku dɔ tun bɛ na u dusukun na ka kɛɲɛ ni kalan ni faamuyali ye u ye olu caman nɔgɔyara an ka yeta ni an ka fɔta la o la tiɲɛ na projet a nanen an y'a nafa ye a nafa bonyana kosɛbɛ kosɛbɛ an tɛ se k'a fɔ ka se a dan ma waati dɔ ko don projet fana a nanen yann'a ka na an y'o fɔ an da ser'o ma a nanen a nana ni nɛɛmaba de ye a nana ni dubaba de ye ka d'a kan mɔgɔ caman b'a la ka kɛnɛya bi Safo commune kɔnɔ Safo commune dugu 14 i b'a ye ko n da sera a ma ka ban dɔw tun bɛ sa cogo dɔw la nka i b'a ye kalan bɛ ka di alimamuw b'a la k'a di u ka misiriw la pasɛriw b'a la k'a di u ka egilisiw la an ni pasɛriw ni alimamuw fana an bɛ fara ɲɔgɔn kan ka lajɛbaw kɛ dugutigi fɛ ka mɔgɔw wele u bɛ na an bɛ kalan d'u ma faamuyali caman sɔrɔla o ye fɛn caman bɔ kɔlɔlɔba ninnu na musow ni denw kan an bɛ islamique RLF fo ka dɔgɔtɔrɔ jolenw fo ala ka duba ye ok i ce i ka nin kunnafoni ninnu na madame Tarawele Umu Keyita yalima i bɛ se ka mun fɔ ka fara ninnu ka hakilina ninnu kan ne bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma mɔgɔ se min y'a yɛrɛ se an ka foli bɛ bɛɛ ye ne ye madame Tarawele Umu Keyita ye ka bɔ Jungar la ne ye n ka comité championne ye ne b'a fɔ ko tare ko musow kan gagnena mais n b'a fɔ ko cɛw yɛrɛ fana gagnena parce que ni muso ye kɛnɛya sɔrɔ cɛ ye kɛnɛya sɔrɔ anw fɛ i bɛ taa sɔrɔ ni muso kun bɛ kɔnɔ ta f'a bɛ se ka ɲini ka se jiginni ma tuma min a bɛ sɔrɔ ka taa dɔgɔtɔrɔso la ka taa yɛrɛ lajɛ n jiginna o kɔfɛ n ka taa n lajɛ o kun tɛ yen ɲɛmɔgɔ bɛ se k'o seereya an ka formation senfɛ muso dɔw kun b'a la minnu y'a fɔ k'olu kun t'a dɔn k'o yɛrɛ bɛ kɛ mais ala barika la bibi na o bɛ ka kɛ anw fɛ yen denw ka boloci dɔw b'a dafa mais dɔw t'a dafa ala ni formation in senfɛ mɔgɔ caman bɛ yen min bɛ taa ka t'i den ka boloci dafa ka boloci fo k'a dafa mɔgɔ caman bɛ yen min b'o kɛ ala ni ɲɛmɔgɔ ka nin projet sababu la musow kun tɛ min kalama n'o ye jabɛti bɛ kɛ muso dɔw la e bɛ to so e tɛ peseli kɛ e t'a dɔn ko jabɛti b'i la e bɛ to so e bɛ peseli e tɛ peseli kɛ e t'a dɔn ko tension b'i la ala ni ɲɛmɔgɔ ka nin mɔgɔ caman y'o dɔn parce que anw bɛ commune kɔnɔ an m'an surun dɔgɔtɔrɔsobaw la a ka kalan sababuya la an y'a faamuya k'a fɔ nin bana dɔw bɛ yen n'a bɛ muso la il faut k'i ka gɛrɛ dɔgɔtɔrɔsobaw de la parce que kɔlɔlɔ bɛ se ka ye i jigintɔla la a bɛ se ka kɛ i bɛ jigin foyi t'i sɔrɔ a bɛ se ka kɛ fana gɛlɛya bɛ don a la gɛlɛya fana bɛ don a la donc ni faamuyali dir'i ma k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ se ka don a la mɔgɔ man k'i sigi ka gɛlɛya kɔnɔ i bɛ boli ka dɔgɔtɔrɔsobaw sɛgɛrɛ pour que i kana gɛlɛya sɔrɔ i ka jiginni wagati la a ye fɛn caman yira an na denw tun bɛ fɔɔnɔ n'u ye sin min dɔrɔn denw tun bɛ fɔɔnɔ a y'o fana kalan di an ma n'i ye sin di den ma i man ka den da sin mana di den ma den kan ka da kan na de fo ka taa den girinti n'a girintira o b'a yira ko sinji jiginna donc i b'a da a tɛ fo se a ma mais tant que i t'o kɛ a bɛ se ka kɔlɔlɔ dɔ fana lase den ma ɲamu y'an kalan fɛn caman na hali tension n'a y'i minɛ n'a ye mɔgɔ minɛ i bolo i kan ka min kɛ a la an kalanna o la sisan a y'an kalan sisan fana mana mɔgɔ minɛ o kan ka kɛ cogo min a y'an kalan o la
y'an kala samani kin sani ka se dɔgɔtɔrɔso la i kan ka waleya jumɛn de kɛ ɲɛmɔgɔ ye u bɛɛ kalan di an ma an sigida la an b'a fɔ ko an gagnera an sigiyɔrɔ la an muso an n'an cɛw an n'an denw an gagnera parce que an gagnera mun na an gagnera parce que la kɛnɛya an kun tɛ min dɔn kɛnɛya kɔnɔ o taara d'a ma an sigiyɔrɔ la kɛnɛya bonna kunna donc an b'a fɔ ko tare ko dan ka segin so tiɲɛ yɛrɛ la ɲɛmɔgɔ ka kalan a diyara anw ye a bɛnna an ma a y'an kalan ni ɲɛ tɛ dɔgɔtɔrɔya fɛn na n'a y'a kalan daminɛ a b'a bɛɛ de fɔ a b'a bɛɛ de walawala a dugudugunya a bɛ tila ka ɲininkali kɛ an ma min faamuya a ye ɲininka n k'o fɔ aw ɲɛna ɲininkali bɛ tɛŋɔ la a bɛ segin a kan donc an b'a fɔ ko anw de ka ɲɛna wa m'a da mɔgɔ kelen ma dɛ a y'a fɔ cogo min hali lujuratɔw bɛ yen n'u ye kalan in sɔrɔ fɛn dayɛlɛlen don an bolo whatsapp groupe b'an bolo u yɛrɛ b'o whatsapp groupe kan an bɛ taa sensibilisation min kɛ groupement na an b'a filmer k'a bila kan téléphone bɛ minnu bolo ni i bɛ réseau kan i b'a filmer k'a bila kan minnu fana tɛ réseau kan minnu bɛ réseau kan olu bɛ dɔ in wele k'a fɔ na a filmer i k'a bila an b'a filmer pour que u k'a ye u k'a dɔn k'a fɔ k'u taara kalan min na ko an b'a bila kɛrɛfɛ k'an fana bɛ k'a labaara. An bɛna kuma di DTC ma ale ka ɲɛfɔli kɛ an ye ni waleya ninnu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ yalima a nana ni nafa jumɛnw de e yɛrɛ ye min jateminɛ dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna la. D'accord. An ni tile tuguni ayiwa i b'a fɔ dugudenw bɔra k'a fɔ cogo min ninnu ka Islamic Relief mɔgɔw ka bange kɛnɛya sensibilisation a ye nafaba se anw y'a ye an ka fréquentation na parce que partie dɔ bɛ i b'a fɔ kɔnɔmaya peseli ninnu muso kun tɛna ni problème dɔ t'a la soit ni kunkolo b'a dimi ou bien fɛn dɔ b'a la sinon ka wuli ka na peseli yɛrɛ kama u kun tɛ n'o la mais an y'a jateminɛ sisan u bɛ na peseli daminɛ peseli yɛrɛ normal ye k'a da 4 y'a dɔgɔmani ye mais sisan caman bɛ na u tɛ hali n'u ma 5 sɔrɔ quand même a dɔgɔmani ye 3 ye an fɛ ni fɛnɛ jiginni kɔfɛ a bɛ muso kɔnɔ ni jiginni kɛra kaban o y'a bannen donc an kun tɛ mɔgɔ si ye alors que jiginni kɔfɛ lajɛliw fɛnɛ bɛ yen a bɛ lajɛli den fɛnɛ kan ka jateminɛ k'a lajɛ est-ce que problème tɛ den na wa parce que tile 45 jiginni kɔfɛ problème bɛ se ka na o kɔnɔna la donc u kun t'o jateminɛ donc ninnu Islamic Relief mɔgɔw ka sensibilisation na donc an bɛ mɔgɔw sɔrɔ CPON na sisan donc o b'a yira k'a fɔ ko a jɔyɔrɔba de yira kɛnɛyasow la o ye kunnafoni ye min n'a nafa ka bon kosɛbɛ yani an ka bɔ kuma la an bɛna kuma di Madame Sidibe n'a jara ma yalima n'a jara e yɛrɛ ye jateminɛ jumɛnw de kɛ nin projet kura in nalen dugu kɔnɔ ale ni e yɛrɛ ka baara taabolo la a nana ni yɛlɛma jumɛnw de ye min jateminɛ. N b'a fɔ n ko a bɛ n'u la an sigira yɛlɛ la Ala k'an wuli hɛrɛ la projet in nalen a ye hakilina ɲuman caman de d'an ma an kun tɛ minnu kalama kɔlɔlɔw nasira kan an bɔr'olu bɛɛ kalama a ye faamuyali caman de d'an ma da tɛ se ka don minnu na wagati kurunin kama an ye faamuyaliba de sɔrɔ formation kɔnɔna na awɔ. donc fɔlɔ aw kun bɛ mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ olu kun tɛ kɛnɛyaso lasɔrɔ u bɛ se ka jigin k'u to dugu kɔnɔnaw la aw kun bɛ dɛmɛ don olu ma o wagati ani k'a bila projet nali la sisan yalima a bɛ togoya jumɛnw de la. o wagati an kun bɛ dɛmɛ don mɔgɔw ma kɔlɔlɔ bɛ se ka bɔ a kɔfɛ an tɛ bɔ a kalama an m'a kalan kɛ o ninnu de nana kalan d'an ma min b'a to kɔlɔlɔ min b'a la an ka se k'a dabila. mais est-ce que a ka ca hali bi yan'a nali cɛ a kun ka ca cogo min na hali sisan a nalen kɔfɛ a ka ca o kɛcogo la wa. a nalen sisan a tɛ yen yɛrɛ an b'a fɔ k'a tɛ yen yɛrɛ o dabila la pewu o kɛra nafa belebeleba de ye a kɛra sababu ye mɔgɔw bɛ kɔlɔlɔ min sɔrɔ a la a danna sira la. I ni ce ka nin kunnafoni ninnu na nin b'a yira k'a fɔ ko caman bɛ yen nɔ gɛlɛya caman bɛ yen min n'a bɛ musolakaw sɔrɔ fo ka dɔw yɛrɛ ni to a la dabɔ kama tɛ faamuyalibaliya de don wa ni nin projet in nali ye sisan a faamuyara k'a fɔ kunnafoni dili jamanadenw ma ale jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ niw na kisili la ale ni kɛnɛya sabatili la an bɛɛ lajɛlen dun fɛnɛ b'a dɔn k'a fɔ ni kɛnɛya ma sabati dugu o dugu kɔnɔ jamana o jamana la sigida o sigida la i b'a ye k'a fɔ
o sigida ɲɛtaga tɛ se ka sabati wa o jamana ɲɛtaga fɛnɛ tɛ se ka sabati o b'a yira an na ka fɔ nin projet in ye projet min n'a kan ka fo kosɛbɛ ka d'a kan a bɛ contribuer jamana ale ɲɛtaga la ka fara jamanadenw ka kɛnɛya sabatili la wagati ni koroni kama an ka bi jamukan min da nin danyɔrɔ in na hakili la ne ni aw an ye faamuyali caman sɔrɔ aw ni ce aw ka ɲɛmadali la an k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ ni kɛnɛya jamukan wɛrɛ ye